An balimaw, an ka foli bɛ aw ye. Fɛn o fɛn bɛ k'an filɛ nin wagati in na, an b'a fɔ aw ni ɲankuma. An ka maakɔrɔw ko ten k'an bɛɛ k'a ɲini k'an sun dɔn, ko ni maa y'i sun dɔn, i bɛ sugu dɔn, n'i y'i sugu dɔn, i b'i ka kɛta dɔn. Anw ye jɔn ye bi? A ka kan an bɛɛ lajɛlen k'a ɲini k'a dɔn an ye mun ye. An ye jɔn ye jamukan a tako filanan bɛ Jakitelakaw de kan bi. N'a fɔra ko Jakite, o ye jamu jumɛn ye anw fɛ? N'a fɔra fana ko Kaba Jakite, o ye jamu jumɛn ye anw fɛ? Jakite ani Kaba Jakite, an bɛna kuma o kan bi. Walasa ka se k'aw baro kɛ, an ye wele bila an ka maa mafalenbaw ma, minnu ni olu bɛna dɔ fɔ an ye jakiteya kan. O maa fɔlɔ min n'an y'o wele, o ye Musa Jakite ye. Musa Jakite, an b'a fɔ i ni ɲankuma. Kɔri baasi t'i la? Denbaya bɛɛ ka kɛnɛ? An ye maa filanan mun wele, o ye Kunba Jakite ye. Kunba Jakite, i ni ɲankuma. Kɔri baasi t'i la? Denbaya bɛɛ ka kɛnɛ? An ye maa min fana wele jamana in kɔnɔ ni kodɔnna don, a bɛ an bilasira fɛn caman na, o ye Aliyu Badara Jabate ye. Badara Aliyu Jabate, an b'a fɔ i ni ɲankuma. Jara. Kɔri baasi t'i la? An somɔgɔw dun? Tabarikɛla. An ba Jabate. Jakitelakaw sanankun ka ca, an ye wele bila u sanankun dɔw fana ma. O de kama bi filamuso bɛ yan, n'o ye Alima Jalo ye. Alima Jalo, i ni ce. An somɔgɔw dun? Kɔri baasi t'i la? Jakitelakaw sanankun caman wɛrɛw bɛ yan nɔ. Jalo y'u sanankun ye, aw bɔra ka Alima Jalo ye. Sɔgɔna Jalo, o fana bɛ yan, o bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Dunbiyalakaw fana bɛ yan nɔ. Abulaye Dunbiya bɛ yan, ale yɛrɛ kɛlen bɛ ka labɛn caman sabati. N'Ala sɔnna k'a bɛ filaw ladiya bi. Ni t'i baasi ye, o tuma an bɛ don an ka baro kɔnɔna na. Musa Jakite, e ye jɔnni ye? Ne tɔgɔ Musa Jakite, u bɛ ne wele ko Wasolonji. Ne ye Wasolonka ye. Ne fa ye Abulaye Jakite, ne ba ye Aminata Jakite. Ne ye Wasolonka ye, ne bɛ Wasolon dugu min na, o de ye Tabakɔ ye. Tabakɔ. Min ye Wasolon tu tigɛ, o kɔ ye ne ye. Ayiwa, ayiwa. N'o ye Saba Jakite ye, o de ye ne ye. A kɛ to ka salamu. Tabarikɛla, a diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa, Jakiteya, i tɛ dɔɔnin fɔ an y'a la wa? Jakite kɔrɔ ye di? Jakitew bɔra min? Nin tɛ baasi ye. N'i ye mɔgɔ wele, jagoya i bɛ dɔ fɔ. Adamaden, i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye, hali n'i m'a bɛɛ dɔn, i jija i ka dɔɔnin dɔn i yɛrɛ bolo. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ne tɛ se k'a fɔ ne bɛ jakiteya bɛɛ dɔn. Mais n bɔra jakite min kɔni na, n kɔni b'o dɔn. Jakite ye fila den filanan ye. Denkɛ fɔlɔ de ye Jalo ye. Denkɛ filanan, o de ye Jakiteba ye. An bɔra Jakiteba la. Jakiteba min ni n bɔr'o la, n kɔni b'o o dɔn. K'a daminɛ kabini Genbe, n'o bɛ Jonjoro arrondissement na, n'o bɛ Tɛnɛnkun cercle la, n'o bɛ Moti région kɔnɔ. N kɔni b'o dɔn. N bɔra Jakite min na, o nana nacogo min fɛ fo ka na se Wasolon, n b'o Jakite o kɔni suguya dɔn. Kodi. Jakite bonda minnu fana bɛ yen o bolo, n b'o olu cogoya kɔni dɔn, alihamudulilayi. Tabarikɛla, nin diyara an ye kosɛbɛ. Kunba Jakite. Ayiwa, Kunba Jakite, e ye jɔnni ye? Aw bɔra Jakitew jumɛnw na? I bɛ se ka mun fɔ an ye jakiteya kan? An bɛ Ala fo k'a ko ɲuman dɔn. Ko bɛ ne yɛrɛ nana n kɔrɔmuso place la. Kosɛbɛ. A tɛ yan. Jɛnɛba Jakite. Marraine don. Nin kɛnɛ nin marraine tun don. A bɛ déplacement la Sud Afrique. A ye ni n kɔrɔmuso bila ka na, k'an ka n'a jɔyɔrɔ fa. Tabarikɛla. An bɛ nin ko kɛnɛ organiser baga bɛɛ fo. Tabarikɛla. An bɛ Ala fo k'a kira fo. Ne tɔgɔ Madame Sidibe Kunba Jakite. Komi n balimakɛ y'a fɔ cogo Musa Jakite. Ani Musa bɛɛ Jakite bonda kelen ye Wasolon. Ka fara Saba Jakite la. Inchallah an tɛ kuma lɔ. Vie b'a tɔ ɲɛfɔ n'Ala sɔnna. Ayiwa, ayiwa. Tabarikɛla, Kunba, o diyara an ye kosɛbɛ. Badara Aliyu Jabate. Naamu. I b'i fɔ an ye, e ye jɔnni ye? Naamu. Ayiwa, dakurunya kelen min bɛ jakiteya kan, i k'o tugu o la san'an bɛ don baabu yɛrɛ belebele kɔnɔna la. Kuma b'i bolo. A tɛ, an b'a fɔ auzubilahi mina sitani rajim, bisimilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seku Siramakan, a diyara n ye. Tabarikala. Mɔgɔ lɔntɔ i kun de ma. N'i ye adamaden ni kun t'i la, i tɛ lɔn. O ye tiɲɛ ye. Ni m'i bɔ diya la, i tɛ se k'i wa yɔrɔ ye. Ne tɔgɔ Elhaji Badara Aliyu Jabate, mais n fa ka bon ni ye, n ba ka bon ni ye. N mɔkɛ ka bɔ Kita ka na Mande. N mɔkɛ ye Jeli Lamini ye. Jeli Lamini den ye Jebugari ye, a denkɛ fɔlɔ y'o ye. Ne y'a Jebugari den laban ye. Jeli Lamini den ye Lafiyabu filaniw ye, a den ye Segu Jabate ye Talikɔ, a den ye Madu Sanbiri ye Misira. O la sa, mɔgɔ bɛɛ lɔ i kun de ma. N tɔgɔ Badara Aliyu Jabate, n sigilen bɛ Bamakɔ yan Sebenikɔrɔ. Ala sigi sago. Sago tigi Ala ye. Basi tɛ, nin diyara n ye Badara Aliyu Jabate. Alima Jalo, e ye jɔnni ye? Ne ye Alima Jalo ye. Ne bɛ bɔ Wasolo Yanfolila cercle la. Mais ne ye Jalo ye, mais ne ye Jakite musoden ye. Ayiwa. Ne ba ni ninnu fana ni ye Jakite bonda kelenw ye. Donc n'u ko ne ma Jalo, n b'a lamina, n'u ko ma Jakite, n b'a lamina. I bɛ Jakiteya lamina. Fa la, i b'i ba la. O ye tiɲɛ ye, o tiɲɛ ye, o tiɲɛ ye. Walasa o ye sago. Jakiteya o, Jaloya o, e b'o fila bɛɛ Ne lamina. b'a fila bɛɛ. Bon, i y'o fila bɛɛ ye. Awɔ. Nin diyara n ye kosɛbɛ. Alima, sani ayiwa an ka se vieux ma, Jakite bondaw minnu bi Wasolo, i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye o la wa? Jakite, Ala sago i sago, n y'a mɛn. Jakite bonda ka ca Wasolo. Mɔgɔw nana nacogow la. Vieux bɛ n'i da don olu la k'a f'i ɲɛna. Jakite bonda min bɛ Wasolo, Sabasiw bɛ yen, o vieux ninnu ye, o kunba ninnu ye, o ne yɛrɛ bamuso ye. Sɛbɛlakaw bɛ yen, o fana ni Jakite bonda dɔ ye. Fɛn n yɛrɛ ɲinɛ to a tɔ kɔ. Baasi tɛ. A ka ca. A ka ca. A ka ca, vieux bɛ n'i da don a la k'a f'i ye. Ayiwa. A kɛra o bondaw ye cogo min, vieux o kuma ka ɲi vieux da ka tɛmɛ ne kan. Tabarikala. Mais n kɔni b'a dɔn Jakite bonda ka ca Wasolo. Kɔri dɛ. Min tɛ Sabasiw kelen ye. Ala sago i sago. Nin tɛ baasi ye. Vieux. Naamu. Musa Jakite. Naamu. Jakiteya. Naamu. N'a fɔra, Naamu. an hakili bɛ yɔrɔ damadɔw ye. Naamu. O yɔrɔ ninnu na, Naamu. i bɛ se ka hakili lajigin yɔrɔ jumɛnw na? Naamu. Mali yɛrɛ kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Naamu. Jakitew sigi sigilen bɛ yɔrɔ minnu na. Naamu. Sani an ka se Wasolo Jakite bondaw ma. Naamu. Kuma b'i bolo. I ka kuma a diyara n ye, a bɛnna ma. Ala k'a bɛn sababa ma. Amina. Jara, mɔgɔ ko dɔn bɛ yen, ko bɛɛ dɔn tɛ. O ye tiɲɛ ye. An bɛ dɔ lamɛn mɔgɔw la. Ni min tora an kɔnɔ, an bɛ se k'o de fɔ. Siga t'o la. A bɛɛ tɛ se k'a to i kɔnɔ. I y'a fɔ cogo min na, Jakitew ka ca. Alihamudulilayi rabil alamina. Jakitew, n'i y'a ye bi, Jakite dɔw sigilen bɛ Kodowari jamana kan. Olu sigira ye cogo min na, o ye danfara bɔ cogoya ye. I komi tubabuw nana ka na jamana tilali min kɛ, dɔw taara Kodowari jamana fɛ. Jakitew, a dɔw bɛ Lajinɛ, an bɛ Lajinɛ, o ye sugu fila ye. A dɔw bɛ yen nɔ, o ye an yɛrɛ ka jakitew ye, n'u bɛ Wasolo kɔnɔna na. Mais jakite kabaw fana, olu bɛ Lajinɛ. Jakite kabaw minnu bɛ Lajinɛ, olu bɔra Ɲɔrɔ yanfan fɛ ka na, u nana ka na sigi bolo ma. A fɔra u ma k'a fɔ ko marakaw ko kaba kɔ de y'olu ye. O ye kaba jakite kɔ ye. O jakite dɔw min filɛ yen, a dɔw fana bɛ Burukina. Jakite dɔw sigilen bɛ yen. Kɔri. An fɛ Mali kɔnɔ yan, jakitew bɛ yan. Jakite dɔw, olu bɛ Kita jamana kan. Jakite dɔw, olu bɛ Masigi jamana kan. Jakite dɔw, olu bɛ Buguni jamana kan. Jakite dɔw, olu sigilen bɛ Banamba jamana kan. O jakitew bɛ yen. Kɔri. O ni Wasolo jakite minnu bɛ yen, an bɛɛ jakite ye, mais bonda faracogo b'a la. Caman wolola ba bonda la. Ne y'a fɔ ko Jakite, Jakite dɔwɛrɛ fila ko fila denkɛ tɛ wa? Bon, fa jamu de, fa tɔgɔ de kɛlen den jamu ye. Anw yɛrɛ fɛ Wasolo, n'i y'anw ka maakɔrɔbaw jamu ma jamu, jeli minnu ma jamu, n'i k'u ma ko Jakite Kaba, b'a k'i filila. Mais n'i ko k'u ma ko Jakite ba, u bɛ content f'u k'u bolo kɔrɔta. Jakite Kaba bɛ se k'a fɔ minnu bɛ Lajinɛ, minnu bɛ Ɲɔrɔn, a bɛ se k'a fɔ ma ko Jakite Kaba, olu ye kabakɔ ye. Mais anw fɛ yen, anw Wasolonkaw, a bɛ fɔ minnu ye ko Jakite ba, Babulɔ. Jakite o danfara min bɛ Wasolo, o bɛ yen. Kuma bɛ n'a tɔ bɛ kɔfɛ. Ala k'an bɛ sababa ma. Kuma ɲɛna, an b'i fo. An bɛna Badara Alu Jabate ma. Jabate, Jakite kɔrɔ dɔ b'a la wa? K'a fɔ dɔrɔn ko Jakite, a kɔrɔ ye jumɛn ye? Kaba Jakite, o fana kɔrɔ ye jumɛn ye? Ɔ, o la an bɛ sɔrɔ ka se Jakitew sigiyɔrɔ ma. Bisimila, kuma b'i bolo. Jara, nin diyara n ye. Mɔgɔ kunkolo tɛ fa lɔnni na, dɔ de bɛ bɔ yen, dɔ ka la nɔ. An bɛ foli kɛ jamana ye, ka foli k'i yɛrɛ ye, ka foli kɛ surakaso fila ni ɲarew, ka foli kɛ o ye, parce que dugukolo simidenya kelen a kalifalen mɔgɔ de la. Ka foli kɛ jamanatigi ye, ka foli kɛ bɛn na, ka maliyɛn bɛɛ fo. Kuma n'a fɔcogo cayara, f'i k'i kɔlɔsi o la. Siga t'o rɔ. N'o tɛ, an ma ko wɛrɛ ɲɛɲini ni nin tɛ. Mais mɔgɔ t'a bɛɛ lɔn dɛ. Ne fa tun b'a bɛɛ lɔn, mais den tɛ fa bɔ. Jamu, jamu de bɛ adamaden hinɛ don ɲɔgɔn na. Jamu tɛ jamana min kan, sariya de bɛ yen. Sariya ni hinɛ ni maloya tɛ kelen ye. Filamuso de cɛ naani bɛɛ, n bɛ foli k'a bɛɛ ye, parce que filamuso de cɛ naani de fɔlen: Jalɔ, Jakite, Sidibe, Sangare. N fa ko n'i y'a mɛn ko Jalo, fila dɔ sɛnɛ mansa ani donso. N'i y'a mɛn ko Jakite, kɛlɛmansa. Ne fa ye min fɔ n ye. N'i y'a mɛn ko Sidibe, gundo tigi. Sangare, ko ɲɛnabɔla. Tubabu ko ko organisateur, ka ko dɔ bɛɛ k'a ɲɛnabɔ. Filaw, fila y'a ta yɔrɔ ka jan. Kori. Filamuso de cɛ naani nin, u bɛn'a kan ko fila tɛ fila janfa, fila tɛ fila janfa, fila ka ko to ɲɔgɔn ta la. Ɲamɔgɔ, i ka kɔmɔgɔ lɔn, kɔmɔgɔ fana ka ɲamɔgɔ lɔn, parce que misi kɔsen t'i min a ɲɛsen ɲɛ. Jakitelu kɛlɛmansaw don. Jakite sigiyɔrɔ fana ka ca. A fɔ ko Jakite Kaba, o fana sɔrɔla cogo min, furu ni lanaya, furu ni danaya ni diɲɛ ɲɛ, o le nɔ jamu filala dɛ. N'o tɛ, olu ye maraka le ye. I komi fulakɛ y'a fɔ cogo min, maraka kabila 12, kabaw ye maraka le ye. Jumu Kaba, Baramani Kaba, olu le tun bɛ Ɲɔrɔ. Baramani, o le nana Kankan. Laginɛ Kankan. Mais sani ka s'o ma, Fofanalu, Kabalu karamɔgɔkɛ, karamɔgɔla k'ale Fofanaw ye. Manden Morikanda duuru, o organisation Fofana t'o rɔ, mais Fofana le mori fɔlɔ ye dɛ, parce que siya kɛra siya 40 ani siya naani wadu. Ka fɔlɔ kɛ jamu lacogo rɔ, ka fɔlɔ kɛ kakɔlɔ ye. Bon, kakɔlɔya o, parce que kabila ni bonda tɛ kelen ye. Bon, o sila o ma, Kaba, Kaba ni Kabalakaw Jakite le, olu karamɔgɔkɛ le Fofanaw ye. Fofana a la kalanden kuntigi min tun bɛ yen, o tɔgɔ le ko Talibi. Talibi. Talibi, ale tun bɛ yaala. N'a sera yɔrɔ min, a tɛ kɛlɛ kɛ dɛ, a bɛ tubi ladon, a b'a fɔ a y'a kɛ tan tan, a y'a kɛ tan tan, parce que o y'a sɔrɔ arabuw mana diinɛ di fɔlɔ farafinna tilebe fɛ yan. A wara bɔ fulakɛ dɔ kan ko Nabi Tinkala. Nabi Tinkala. Nabi Tinkala, Nabi Tinkala Jakite. A don dɔ bara, u ma bɛn fɔrɔ o fɔlɔ rɔ, mais kɛlɛ ma kɛ. A ko k'anw mana kɛlɛ kama, anw t'a min ye, an ka bɛn ko rɔ ka silamɛya la sabati. Nabi Tinkala ko ko n fana bɛnn'o o ma. O Mais ko bɛɛ dɔɔni dɔɔni de ye, mɔgɔ t'i la dɛ ni m'i sigi fɔlɔ. U sira sɔgɔma, u tagara ko an bɛ tala ka segin. A ɲinana a sosiri bɔrɔ kɔ, a ɲin'a a sosiri, a bɛ so siri bɔlɔ min na, a ɲinana o kɔ. A sera ɲɛfɛ dugu rɔ, a ye kalanden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'ale ɲinala a sosiri bɔrɔ kɔ dɛ, Nabi Tinkala fɛ yen, ko jɔn bɛ taga ta. Kalanden bɛɛ siranna ko n'i yɛrɛ t'a dɔn n'an kelen tagara ni Nabi Tinkala ye an minɛ yen don. Talibi Kaba ko i bɛ duwawu di ne ma k'i sara n na, ka duwawu d'u ma ka da n na, n ka taa i ka sosiri bɔrɔ lamina. I bɛ duwawu kɛ n ye, fɛn kana fulakɛ kana ko kɛ n na dɛ. A tagara wa Nabi Tinkala sɔrɔ, a ko n karamɔgɔkɛ ka sosiri bɔrɔ o le tolen yan, anw tɛ kɛlɛkɛla ye, anw ye mɔgɔ bɛn de ɲini na, foyi tɛ bɛn bɔ, anw bɛ bɛn de ɲini na, anw tɛ kɛlɛ kɔ. Ka majigikan bɛɛ fɔ, k'i majigin a ye, k'i majigin a ye, k'i majigin a ye, ka kuma ɲuman bɛɛ fɔ a ye, fo a sɔnna o ma, a lara o la, a convaincura. A ko aa ko Talibi Kaba, a ye kumakan nin ka di, n bɛ i karamɔgɔkɛ ka sosiri bɔrɔ d'i ma, et puis n bɛ e kɛ n teri di, n b'i fara n ka lɔnni kan. I ma jigin i karamɔgɔkɛ, i nana i ma jigin ne fana, n b'i karamɔgɔkɛ ka sosiri bɔrɔ n b'a don i bolo, n bɛ tila ka n denmuso d'i ma. Ee a k'o kɛra bonya ye. A ko mais ne bɛ n denmuso min d'i ma, ni Ala nana den d'a ma, i k'i jija n danbe kana tunun dɛ, i ka denw ka fo tɔgɔ fila la, ɔ ka fo jamu fila la. Talibi Kaba o le den ye Kaba Layi ye, Kaba Layi Jakite. N'i y'a ye a fɔra ko Kaba Jakite, a kɔrɔ le nin ye. Ne fa ye min fɔ n ye. O Kaba Jakite, o Kaba Layi, Jumu Kaba, Buramani Kaba, a bɛɛ faralen o la fo ka na se Maramajɛ Kaba ma. Maramajɛ Kaba o dɔgɔnin de ye Buramani Kaba ye. Buramani bɔra Ɲɔrɔn ka taa Maramajɛ sɔrɔ Kankan. Maramajɛ yɛrɛ y'a fɔ ko ni ne dɔgɔkɛ donna yan don min a ɲuman k'a natɔ n fɛ yan ka na ne sigiyɔrɔ dɔ kɛ, a ko mɔgɔ si ma n bɛ don kabaya rɔ o lon dɛ. Mɔgɔ a y'o fɔ. O de kosɔn n'i sera Kankan Laginɛ, Kaba kabila fila, Kandara ani Bandara. Kandara ni Bandara. N'i y'a ye Jakite ni Kaba jamu fila la dɛlen, a kɔrɔ le nin ye. N'o tɛ Jakite Kaba n'i y'o mɛn dɔrɔn olu ye maraka le ye. Maraka kabila 12. Parce que Jakite kɔrɔ dɔ bɛ a la wa? Jakite fulakan don wa? Bon, fulakan marakakan don wa? Bon, bamanankan don wa? Yo, mɔgɔ jeliw ye mɔgɔ lɔn cogo cogo, yɛrɛwolokɛ mɔgɔ tɛ se mɔgɔ lɔnna ka tɛmɛ a yɛrɛ la o. I b'a ye sisan Manden jamu jamu fasa fasa n'a bɛ la Mandenka la, fasatigi yɛrɛ le y'o fɔ, jeli ka a bayɛlɛma, jeli ye compositeur le ye, jeli k'a bayɛlɛma k'a kɛ a fasa ye. Jaraw b'o la, Tarawelew b'o la, jeliw b'a fɔ muru b'i ba, Turamagan t'i ba, tanba b'i ba, Turamagan, Turamagan yɛrɛ le y'o fɔ. Kodi. Donc fulakɛ ye min fɔ. K'a sɔrɔ Turamagan tun ka kolon kosɛbɛ. Bon, a fɔlen ten. O tɛ baasi ye. A tun ka kolon. O tɛ baasi ye, mɔgɔ tɛ tɔgɔ sɔrɔ gansan. Ne ka jɔnkɛ tɛ wa? Bon, donc a ye min fɔ k'u mɔkɛ tɔgɔ le ko Jakiteba. Jakiteba awɔ. Ko tɔgɔ de don, o de kɛlen jamu ye. Ne tɛ se k'a sɔsɔ o la. I y'a faamu? Parce que an bɛ o yɔrɔ olu mɛn u yɛrɛ le da. Anw bɛ dɔ fara a kan ka u danbe segin u ma. Bon, maintenant Jakite sigiyɔrɔ komi kunkolo tɛ fa hakili la, n'an y'a kan an mana kɛ min dɔn o an b'o f'i ye. Baasi tɛ. Mais ne kana kɔrɔtɔ i ma. Ayiwa baasi tɛ. A diyara n ye. Jabate.